Va, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on est EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placée sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190, Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90.
ɲɛnani a lamini fédération malienne de cyclisme kelen filɛ ne ka san 2024 championnat national nɛgɛsoboliba labɛn denmisɛnninw kama minnu si tɛ tɛmɛ san 18 kan ni an ko a ma junior nin nɛgɛsoboliba in a bɛna kɛ samedi septembre kalo tile 7 san 2024 ɲɛna mun denfaya talen do k'a di yetina colonel Umar Jara ma ni ale bɛ bɔ minin kɔ nɛgɛsoboli a bɛna kɛ farancɛ mun kɔnɔna la olu de filɛ nin ɲɛna cola ɲɛna kɔbugu la kilomɛtiri 20 siɲɛ 4 ni o bɛ bɛn kilomɛtiri 80 denmisɛnninw bɛna o de boli ni championnat national 2024 kɛnɛ kan ni nɛgɛsoboliba in a dama ka kan clubw bɛɛ lajɛlen na ɲɛnani a lamini a ɲininen do aw fɛ aw ka bɔ ka caya ɲinan san 2024 championnat national catégorie junior I18 kɛnɛ kan. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. An ka wulada in na kibaruyaw bɛna tali kɛ min na ko balo sɔngɔ o bɛ ka yɛlɛ Motikaw olu fɛ yen. Nin waati in na fana an ka jamanakuntigi ale ye kuma ta bi min ye Sinikaw olu fɛ yen. Jamanakuntigi Mali taabolo kura min b'a bolo a sinsinna o kan ka kɛɲɛ ni sariya sunba kura min sigilen don an ka jamana kɔnɔ. Jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min ani tagaboloba saba min talen don jamana ɲɛmaaw fɛ nin waati in na IEC o kɛra Asimi ale ka kumaw fanba ye Sini lajɛ daminɛ na bi lajɛ min ni jamanakuntigi 25 ɲɔgɔnna olu kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen Sinikaw olu fɛ yen baaraw yɛrɛ olu bɛ kun cɛ sini ni Ala n'a kira o sɔnna a ma Corée du Sud Corée du Nord o jamanakuntigi ale ye maa 30 fa ko sabula ko jiwoyo min taara ni maaw ye k'olu nɔ don an ka Aigle a ko ten dɛ ko jiwoyo tɛ ko tɛ se ka ko ɲɛmɔgɔ ninnu a y'u jɔ ka mugu cula de koyi a bɛ t'i bila kɔgɔji de kɔnɔ u bɛ datugu i da la yen a bɛna b'a fɔ ko a kiba saba tu vas bien vraiment i nali diyara n ye a b'aw to tagama na dɔrɔn fɛn dɔ bɛ jigin ni e ye kɔgɔji kɔnɔ ye o ye ta bannen ale ka balenu n'a ka erekaw n'a ka maɲɔgɔnw b'i manjema ye a k'a y'o kɛ maa 30 la Falaye Sako ale taara Côte d'Ivoire a balimamuso ka kalifa minɛ ala la bi sɔgɔmada in na ale y'i kunda yen kan min ye Ballon d'Or ye sa joueur 30 minnu taara o la olu tɔgɔ olu b'an bolo an na tila ka olu da maaw olu tulo kan ni an ka wulada in na kibaruya la belebelebaw ye minnu na walawala san Falaye Keita ale ni Keba Jalo olu ka yamaruya o kɔnɔna na. An bɛ foli kurakuraya aw bɛɛ lajɛlen ma k'a yira aw la k'a fɔ ko halisa Segu Interfleuve maaw y'a yira k'a fɔ ko basigi kɔni o tɛ ka na olu fɛ yen ka kɛ n'o ye sa welewelemada kɔni bɛ ka kɛ maaw fɛ maa minnu y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na olu kɔni ye degun caman sɔrɔ Josokaw an ka jɛ k'aw ka maaw olu ka laseli dɔw lamɛn. Kasimu an ka foli b'i ye ne Seydou Kulibali ka bɔ Kɔrɔna Wajɛ. Kɔrɔna Wajɛ bi Salowa cercle de filɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ Segu région na kilomètre 15 b'a ni Saro cɛ kilomètre 18 o b'a ni Masina dugu kɔnɔna cɛ bi alamisa septembre kalo tile 5 san 2024 bi y'a tile 4 yɛrɛ de ye coyi keresu n'u sigilen n'u Wajɛ da fɛ mɔgɔ ti bɔ mɔgɔ ti don mɔgɔ tɛ se ka fosi kɛ du tilen ka si ka marifa ci ka don dugu kɔnɔna la an kɔni kamana gana Wajɛ dɔrɔn yɛrɛ tɛ Wajɛ dafɛ dugu minnu bɛ a n'a dafɛ wɛrɛ minnu bɛ i n'a fɔ Gabakɔrɔ wɛrɛ Jɔso yɛrɛ Funu Kinɛ Goro mɔgɔ de tɛ se ka fosi kɛ nin yɔrɔ ninnu na sɛnɛ tɛ yen sugujɔ tɛ yen fosi de tɛ yen bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini an kamana gana an ye fanga wele ka dɛsɛ mɔgɔ tina an ye fanga wele ka dɛsɛ mɔgɔ tina minnu b'u sago la hali dugoko yɛrɛ t'a la tugun i b'u jɔlen bɛɛ ɲɛ b'u la kamana gana Wajɛ dɔrɔn yɛrɛ tɛ
wajɛ dafa dugu minnu bɛ a n'a dafa wɛrɛ minnu bɛ i n'a fɔ gawakɔrɔ wɛrɛ jɔso yɛrɛ funu kɛnɛ goro mɔgɔ de tɛ se ka fosi kɛ nin yɔrɔ ninnu na sɛnɛ tɛ yen sugujɔ tɛ yen fosi de tɛ yen bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini an kamana gana an ye fanga wele ka dɛsɛ mɔgɔ tina an ye fanga wele ka dɛsɛ mɔgɔ tina minnu b'u sagoya la hali dugako yɛrɛ t'a la tugun i b'u jɔlen bɛɛ ɲɛ b'u la u bɛ taa ni segi la jɔso wajɛ u b'u sagoya de la an kan kamana gana busukɔnɔ lafiya ye min ye n'i ye sɛnɛ kɛ ka baganmara fara bolo da la mɛ n'i ye sɛnɛkɛla kelen ka marifa kala ta ka dabakala bila a ma ɲɛnabɔ de o t'a ka baara ye kalo 7 a bɛ se ka kalo 8 ka kɔn bi ye sɔrɔ a bɛ se ka caya n'o yɛrɛ donso ninnu ka marifa minɛla sɔdasiw fɛ marifa minɛla kun min kama ne kan t'o ma ne t'o yɛrɛ ɲɛdɔn nka ne kan bɛ min ma n'i ye mɔgɔ ka marifa minɛ a la a ka basigi n'a ka lakana i b'o garanti se t'anw kɔni se bɛ ala de ye nka jamanadenw ka lakana o bɛ jamana ɲɛmɔgɔ de bolo an bɛ min ɲini ɲɛmɔgɔ fɛ u k'an tulo ma gɛn nin zone in na se fosi tɛ anw ye baganmara ni sɛnɛ kɔ sɛnɛ wagati ni e taara i jɔ mɔgɔ kunna a tɛ fosi kɛ ne yɛrɛ ɲini tɛ a ma ɲɛnabɔ dɛ an kɔni bɛ min ɲini u fɛ u bɛ baara la koyi jamanadenw b'a kalama mɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan sinon n'o tɛ an kɔni se fosi tɛ anw ye tugun ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana lasuma ala tɔ bɛ nin ka so la rasulila ayiwa min ye josokaw ye ba fila ni ɲɔgɔn cɛ a ko a gɛlɛyalen don kosɛbɛ nin waati in na sabula yɔrɔ caman bɛ yen o maaw olu ye welewelemada kɛ sarokaw bɛ o la josokaw bɛ a la min ye masina yɛrɛ marabolo yɔrɔ caman bɛ yen bi dugudenw u y'a jira k'a fɔ ko fo fanga a ka olu dɛmɛ n'o tɛ u ye balo min kɛ u ye baara min kɛ ani u ye sɛnɛ minnu kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ fu ye min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye maa tɛ bɔ maa tɛ don siraw bɛɛ lajɛlen tigɛlen don balo fana n'u y'olu fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ taa u ka maaw bolomagɛn n'o ye o fana taali o ye kataba 4 ye welewelemada de dalen don sa yaasa wolomasiri tabaw u yɛrɛ bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na u ka se ka dɔ fara o kan ninnu fanfɛ bolo fɛ yaasa min ye balo ninnu ye olu bɛ se ka se u ma cogo min na sarokaw olu ye ɲɔgɔn ye min senfɛ sa olu kɔni ye bataki dɔ bɔ n'ala sɔnna a ma su in na an n'an da don o kuma na k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ye sanjiko gɛlɛya a kuma ale bɛ ka caya n'o ye sanji kɔlɔlɔ ye nin waati in na sa an b'a yira o la k'a fɔ ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ n'o sigilen don ba yɛrɛ ale kɔlɔsili la ka kɛ ni baara minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati laban ninnu kɔnɔna ko mɔgɔw k'u kɔlɔsi kosɛbɛ min ye communiqué sa communiqué kɔni o bɔra maa minnu bɛ yen ni olu sigilen don ba ale kɔlɔsili la sa ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o ka surun ba la k'u ka u ka minɛnw cɛ ko ka bɔ yen kosɛbɛ sabula nin waati laban in na a yera k'a fɔ ko ba kɔni a bɛ ka fiɲɛ ta a bɛ ka wuli a bɛ ka caya cogo min fo min ye dugudenw ye olu yɛrɛ k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ ko nin waati laban in na ko a ji a kuntala a bɛ sɔn ka bonya a bɛ sɔn ka walankata ka taa yɔrɔ caman na o de la sa a ɲininen don dugudenw fɛ sa minnu bɛ ba kɛrɛfɛlaw la u k'u ka labɛnw kɛ ka se ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ u bɛ se ka kisi ji ale kɔlɔlɔ ma cogo min kuma tɛ nin dɔgɔkun in fana na u y'a jira k'a fɔ ko ji caman bɛ sira la ka nalen ko maaw ka u yɛrɛ minɛ min ye badingɛ kɔnɔnaw ye ba kɛrɛfɛlaw ni ba kanguw ni kɔbolow ni babolow ye min ye ji sigiyɔrɔba minnu bɛ jamana kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen k'a fɔ i ka maa ye maaw k'u yɔrɔ janya olu yɔrɔw la yanni nin waati ninnu ka tɛmɛ cɛ sabula fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ yen bi sigilen don sen kan bi o tɛna se ka labɔli kɛ k'a fɔ k'u bɛna bɛɛ lajɛlen kisi kuma tɛ ni sanji n'ale i kara kuru la sufɛ a ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o de la ɲininen don maaw fɛ sa maa kɔni bɛ dangandaw la minnu bɛ kɔdaw la ji tɛmɛyɔrɔw ni ji sigiyɔrɔw k'u bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u jɔ keba ne ye turu cɛ dugu kɔnɔ bi ja sira bɛ Union européenne ni API ni ɲɔgɔn cɛ ja gidɔrɔn bɛ yen ka taga fo Jeni gidɔrɔn dɔ in na
on zo ramene ya be chakabwe ngo gitroni abe sira ko suryati wani angala mutira kati tigate tugu ibisingi imunumuno fete kata ibe teme archevêque dala kateme fena kataka fo nyefe tamanje fana nai ambassade de France yoray on ya be wuli kabwe ni tara dugu kono ni ma farati be tunu mo mo nu ngelo no ka chenchen ke boroba nu ngono ka dada ka yoro la abe chera kabwe wa tobe sena alibi ni ngoni ni jisteme sera ofana sera ka keta abenye kosebe burem ga ofei ko ka damine kunu ngola no ye nege kanya tani kelenye kana se bi nege kanya konontoma minye san koni ko amatige fio burem akololo kera munye so bina koko karla karche chaman be ulu dona jikono pomi be no ye kalani po ngoni otunu na peu mami be no ye kiwara indisa o yesu mela ibrahim maigai akoko alebe ka pumala kale an watimi uma mai ko mani tora wale an sefe burem ka olufe ke bane ma fe yana ngo na fora ko fere sigira ngo mugoro be fere soro gawga fe mamunu be nu sanji ko gele asira ulumanu takatu bla yoro la do taru fara luga so be fo makola balobe o segene be mamunu be ni sanji ko gele usoro nu yulu takatulu bla yoro la yasa de même se ka do ma tugumi munu be ni fo make ulula ulu do fona taru nyame ulu chelai na mora gaw amta moti ka ofei ko minye nyoni malo e o songo galale no bi malo ale kilo kele keme ani muga o miye asengani kilo ye o be wa woro la bi minye nyoye ale kilo kele o ye keme ye ale sengani kilo tale yoro soro wa durula moti sugu era la pumaro la kate soro koi minye dugude unye ukokoni ni songo majigin wartu lubulu wa minye ferami na ka nga tigani ko ina mamunu be nulu be songo la kolo siga sugu kono ko fulu ka wuli ku jo senga de non te moti ka ofi no sengani kilo koni wa woro koni o daga jele malo ere nyo mana se wa duru ma kono ko gele mambaye ameta shin ka ofi shin miye colonel Assimi Goïta ale mata bi Beijing olufe bara no fokake adamne na ayira la sa ka foko minye jamana nyama uchama nye oluko ni ukala seluke bi colonel Assimi Goïta akoko akakuma damne na kabe bunyama sigike Xi Jinping ye ani shin jamana ulumuni ye Mali gouvernement wele kana ni kenenga anuka kumbel ko nyumana kase ale Assimi ana no fe mobela jelema ko kamni unana shin konna na ko foi make uyeni bunyani karamate ko ye komi ni aletna na sega idatugo ka akofana ko ale anaka delegation ma bela jele kube shinwa ufo uye wulule madame nge malima ko malika na yeni kenenga no kenen yere ne o sigira senga yasa farafina ni shin jamana uluga sego akilina ufo Assimi go ko ale koni ni so jalemba ale nana Mali ale delegation togola yasa balmaya ni sinjiya ni bolodi nyogoma me Mali ale ni sinche farafina ni sinche kana o ka sega sinsin togomi o mi bi ni doka nga farao ka keni jere na gele abela jilenyi prezanga discours konna na ko ale hakilila mine ka yira ka foko minye bolodi nyogoma me shin ale ni Mali ni nyanche ko na sinsin zein ka bamba kosbe ka sirata sirami ni obna na ke jamana flaw uluka nyambunya hukumu konnana ubela jelemu ka nafa soro bolodi nyogoma mina kwa kona ke konnana Assimi go ko ale koninga layini minye oye ka fo bi miye shinwa jamana dana ya ni tlene ya mimbe uni ani nyanche no kera anga bolodi nyogoma o sinsina e kabini je bismillah o sinsina no minga ka bela jelenga yerma horanya ko bunya ma ci dado maka dugu kono kuma na kata foko aya keta shinwa bo bara minge ko abo bunya ke uye ko ka bon ulubulo bi kosbe sabula franje la fanga ere sinsilo no ka akoko ni yere aye bi ko Mali konna na ko ulu yere be shinwa boya o sabula ko tabulo chama me jien kono bi shinwa ulu sono no oma no ye jamana ga yere ma horanya adamade hake o dafali minye jere nyere ye
Asimi ko ko o laɲini dɔ y'o ye koyi ko sabula k'a kɛ kun ye maa minnu bɛ yen n'o ye maa mafalenbaw ye minnu bɛ se mara kɛcogo ɲuman na u kana olu lamɛn hakilila jagabɔw ka kɛ min ye miiriyajigiw ka kɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn bonya ani ɲɔgɔn tɔbɔtɔ kɔnɔna na k'a sɔrɔ maa si min sen don maa ka jamana kɔnɔ ko kibaruya ɲɛnabɔli la Asimi ko ko hakilina in na ale ni Mali maa minnu nana nin kɛnɛ in kan olu nana n'o miirina de ye wa bi olu ye miirina belebeleba saba ta ka Mali ka o don a sariya sunba kɔnɔ o fɔlɔ ye min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni u ni bɛ jɛ i ka o bato k'o tɔpɔtɔ filanan ye min ye Maliyɛnw ko ko olu yɛrɛ ni kan ko ye min ye o ka lawaleya min ye Mali a ka nafa bɛ min na a ka lakana nafa bɛ min na ka ɲɛsin a ka jamanadenw ka hɛrɛ ma i k'o kɛ i taabolo ye ko nin saba ko nin bɛ an ka sariya sunba kɔnɔ bi ko wa ko baara bɛ kɛ ni nin ye wa a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Chinois ye olu yɛrɛ ko k'u ma ban o ma koyi Asimi ka discours kɔnɔna na a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye mara kɛcogo ye min ye an marabaa kɔrɔw ye k'olu tun ye mara kɛcogo ta k'o kɛ jɔnyajuru ye jɔnyajuru min ni diɲɛ magobatigiw olu tun n'u sago kɛ anw na yan k'u dungɔ kɛ anw na min y'anw ka sɔrɔw ye k'olu bɛɛ lajɛlen ta ka taa n'o ye ka anw to gɛlɛya ni degun bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko waleya cɛjugu mun kɛra sa o de anw ka jamanaw nafasɔrɔ siraw k'olu kumaniya anw ma k'an ka yiriwali k'o dan sira la ko n'o tɛ bi wulikajɔ min bɛ jamanadenw bolo ŋunawuna min bɛ u la bi k'o kɔni bɛna na ni yiriwali ye Asimi ko min ye a ka bataki kɔnɔna na ko min ye lakana ko ye sɔrɔ ko ka taa se jamana yɛrɛ Mali ale bɛ ka wulikajɔ min kɛ bi ko nin bɛna n'a to o ka se ka ɲɛ sɔrɔ sababu min ni bɛɛ lajɛlen kan ka o dɔn bolo ni ɲɔgɔnma min n'a sinsinnen don tiɲɛ kan bolo ni ɲɔgɔnma min n'a kɛlen don ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ kan bolo ni ɲɔgɔnma min fana n'o ɲɛsinnen don dunko juguya ni yuruguyurugu ma bolo ni ɲɔgɔnma min fana n'a a bɛ se ka ɲɛsin bamanciwale kɛbaaw olu n'u jɛɲɔgɔn jugu olu kɛlɛli ma diɲɛ kɔnɔ a ko nin waati laban in na ko minnu kɛra Tenza Waten ko kan o bɛ misali bɔ ko n'i y'o ta k'o lajɛ ko b'a yira k'a fɔ ko min ye maaw bɛ diɲɛ kɔnɔ bi olu miirina tɛ foyi ye ka anw to jɔnyajuru hukumu kɔnɔna na ka na u ka nafaw ɲini k'u ka fanga k'o boli anw ka sira sugu bɛɛ lajɛlen fɛ ko wa ko Tenza Waten ko y'a nabolo kura de ye nabolo kura min ni bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn k'a fɔ bi u t'a fɛ ka an bila cogoya si la n'u ma an bila u ka jɔnyajuru kɔnɔna na Asimi ko o de la olu y'a dɔn k'a fɔ ko an kelen tɛ se min ye AES ale sigira o de la juillet kalo tile 6 ɲamɛkaw fɛ yen président ko o AES min filɛ nin ye k'o ye miirinaba ye k'o ye ko belebeleba de ye Mali ni Burkina ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ani Niger ko yaasa min ye lakana kow ye o bɛ se ka kɛ cogo min yiriwali kow bɛ se ka sigi sen kan cogo min jamana saba in kɔnɔ denw bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka kow la cogo min Asimi ko olu ka bolo ni ɲɔgɔnma in fɛɛrɛ don fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min don yɛrɛ ɲini fɛɛrɛ fana don yaasa jamana ninnu bɛ se ka lafiya cogo min a ko bi ko ale yɛrɛ bɛ jɛkulu in kunna koyi ko min ye a tako fɔlɔ ye ni o ye mandat kun fɔlɔ ye ko u y'o d'ale ma ko ale yɛrɛ y'o bila farafinna ka kelenya o hukumu kɔnɔna na min ye an ka jamanaw ani an ka hakɛw ani an ni Burkina ni Niger an ka laɲinibaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen sago ye jamanadenw olu bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ ko min na a ko yan k'a bɛ jamanaw fo jamana minnu bɛ yen bi ni olu kɛlen don ka Mali senkɔrɔma don a n'a dɛmɛbaga jɛkulu k'olu bɛɛ lajɛlen senkɔrɔma don ko AES wulikajɔ ye fɛn kelen pewu ka se ka fara bolo ni ɲɔgɔnma kɛ sɔrɔdasi kunda min ye bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛba min bɛ ka kɛ an ka jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kunbɛn ka jamana sigi jamana min bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ k'a yɛrɛ ta k'a ka fasodenw k'olu ka laɲiniw k'olu sabati ko Mali Burkina Niger ka laɲini ko o ye nin de ye Asimi ko n'i ye yɛlɛmabaw jateminɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan n'o ye refondation ko ye ko sinsinnen don min kan Maliyɛn fanba na cɛman na musoman olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min furancɛla fanga ale yɛrɛ sinsinnen don jamanadenw de kan jamanaden minnu n'olu miirina ye yɛlɛma min bɛna na ni yiriwali ni cɛsiri ye a ko tiɲɛ don ko min ye bolo ni ɲɔgɔnma ninnu kɔni minnu bɛ sen an ka jamanaw kɔnɔ bi wulikajɔ min bɛ sen an ka jamana kɔnɔ bi k'a bɛ ka kɛ ni jamanaden caman ŋunanfan ye k'o de la ko baara min bɛ ka se ka kɛ lafiya kɔnɔna na i n'a fɔ refondation min bɛ sen na Asimi ko o yɛlɛmaba minnu filɛ nin ye ko sinsinna ye min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya Maliyɛnw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri min ye an ka wolomasiri tabaw olu ka lakana kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ maaw n'u bolo minna olu bɛ se ka kisi cogo min ko bi ko Mali fan bɛɛ fɛ
min ye an ka sɔrɔdasiw ye k'olu de bɛ ka lakana kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamanadenw n'u bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min na a ko min y'o lakanako ye k'o tɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya si yiriwali tɛ se ka ɲɛnabɔ si la sigidaw tɛ se ka lakana ɲɔgɔn si la min ye fɛɛrɛ kura minnu sigilen don yaasa ka se ka jamana lataa ɲɛ président ko k'o si tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ni lakana ale ma don ba la k'o de la ko Mali ale ye fɛɛrɛ tigɛ yaasa lakana bɛ se ka sabati cogo min a se ye fɛn fɛn ye minana k'o san k'i labɛn k'i sigi ka kow kɔnɔ yaasa ni ko minnu kɛra a ka jamanadenw bɛ se ka lakisi cogo min Asimi ko yanni a ka bɔ kuma na k'a bɛ bonyamasegin kɛ Sini jamana ye ka bonyamasegin kɛ Mali gouvernement ye ka maliyɛnw k'u fo u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la k'o de bɛ k'a to bi baaraw bɛ ka nɔgɔya olu bolo taabolo caman na ko wa ko n'Ala sɔnn'a ma Mali basigili ni Mali sinsinni Mali yiriwali Mali lakana sabatili Mali yiriwali kuntalajan ko o kɔni o y'olu miirina ye bi o y'u miirina ye sini wa ni Ala sɔnn'a ma u bɛna o baaraw kɛ u n'u dɛmɛbaga jɛkulu i n'a fɔ Sini n'a ɲɔgɔnnaw ko o de bɛ k'a to bi wulikajɔ caman bɛ olu bɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko sabula o jamanaw olu kɔni bɛ ka baara min kɛ ni Mali ye a bɛ ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na maa si tɛ ka dangari maa la Asimi ko a bɛ Mali farafinna ni Sini ka bolo di ɲɔgɔn ma k'a b'o fo min ye Sini ni diɲɛ jamanaw ka bolo di ɲɔgɔn ma k'o fo ko Mali ni Sini ka bolo di ɲɔgɔn ma ko k'o fo ko ka tila ka bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnliko ɲuman na baara in a kɛra bi Beijingkaw olu fɛ yen min ye FOCAB ye ale cérémonie d'ouverture laseli min kɛra Asimi fɛ a kumaw o la belebelebaw olu ye nin ye discours min ni a y'o kalan bi Chinois olu fɛ yen o kelen ka ɲi Ablaye Diop ale fana ni Sini jamana min ni an bɛ bolo ni ɲɔgɔnma min kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ale n'olu ka agence ye ɲɔgɔn ye baaraw ye tali kɛ kimɛli la baaraba minnu kɛra Chinois fɛ yan k'o lajɛ a bɛ se ka lakurakuraya cogo min Diop ko ni Ala sɔnn'a ma fɛɛrɛ caman sigilen don sen kan min ye Chinois ye u yɛrɛ kan ka na an fɛ yan ka na u bolonɔ bila sɛbɛnw na sɛbɛn minnu bɛna na bɛn ni kelenya sinsin ka yiriwali baaraw k'olu kɛ an ka jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra Sini an bɛ taa Niger Agadezkaw fɛ yen min ye so 40 o de dafirila sanji fɛ sanji min ni ale kɔni kɔlɔlɔ sera jamana caman yɔrɔ caman ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Nigerkaw olu fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko Agadez kɔni so caman de bɛ yen olu wurukutura koyi fo ka taa se so 40 n'a ɲɔgɔnna ma minɛnw caman olu tiɲɛna nin kalo in tile 4 min ye maa bahirika de ye olu kɔni kɛra sondaw ye so t'u bolo kinw fana olu caman walakatalen don ji kɔni kɛlen don ka ti daga duw caman de kɔnɔna na maaw n'u bolominɛw k'olu tiɲɛ ko kelen o de bɛ Tawakaw fana fɛ yen halisa Niger maa 3 o de fatura olu fɛ yen min ye maa ninnu kɔni ye ko Allah jiwoyo taara n'u ye ka kogo cɛ ka bɔ yen pewu maaw sɛmɛnen kun don min na dɛ ji yɛrɛ sina k'o ni maaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u bɛɛ lajɛlen ten nin jigilatigɛ barika ka bon ko ji milimɛtiri 140 o de jiginna Tawakaw fɛ yen dugu bɛɛ lajɛlen maaw sen bɛ ji la so minnu jɔlen u ye maaw labɔ o kɔnɔ bɔgɔso don a kana taa firi n'u ye an bɛ segin ka na Bamakɔ yan min ye APDP ye an n'ale kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma bolo di ɲɔgɔn ma in ale baaraw kan ka kɛ cogo min a kun fɔlɔ min ye u ka chargé de communication ye n'o ye Ismaël ye ale y'o bila ka na an ka jɛ k'o lajɛ. Données personnelles yɛrɛ ye mun ye an ka tubabukan na a bɛ fɔ ko adamaden tɔgɔla kunnafoniya adamaden tɔgɔla aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan jamukan min tɔgɔ données personnelles on en parle données personnelles yɛrɛ ye mun ye an ka tubabukan na a bɛ fɔ ko adamaden tɔgɔla kunnafoniya adamaden tɔgɔla kunnafoniya ye kunnafoni ye kunnafoni min b'a to adamaden bɛ se ka bunatigɛ ka bɔ mɔgɔ tɔw cɛ la tɔgɔ b'o la jamu b'o la numéro de téléphone b'o la i ka numéro de plaque b'o la i ka information bancaire b'o la tagalen ɲɛfɛ données sensibles bɛ na i b'a fɔ adamaden tɔgɔla kunnafoniya minnu kɛrɛnkɛrɛnnen don kosɛbɛ siya b'o la religion b'o la i ka données de santé b'o la i ka données judiciaires b'o la nin bɛɛ lajɛlen bɛ jate adamaden tɔgɔla kunnafoniya fɛ ka nin tɔgɔla kunnafoniya ninnu lakanda a bɛ kɛ cogo di sariya jumɛn talen don a kama jamana mɔgɔw ye fɛɛrɛ jumɛn tigɛ walasa ka se ka nin tɔgɔla kunnafoniya ninnu lakanda an ka jɛmukan wɛrɛ la an bɛna an da don o bɛɛ la k'o bugunatigɛ aw ka faamuya sɔrɔ o la
ayiwa min ye APDP ye ale bɛna to ka video kunkurunnu da an ma u ka baara kɛcogo ka maaw ka mɔgɔw tɔgɔla sɛbɛnw fala i b'a dɔn sisan ni dɔ ye lettre dɔ ta e ka WhatsApp kɔnɔ sisan k'a ci ne ma ni ne y'a publier k'a sɔrɔ e ma jɛna i ma yamaruya i bɛ se ka taa APDP la i kunkan sɛbɛn fɛn o fɛn n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ kan i bɛ se ka taa f'u ye n'i bɛ fɛ i ka page Facebook a ka lakɔlɔsi i bɛ taa ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ k'i bɛ vidéo de surveillance siri caméra de surveillance siri k'i bɛ fɛn o fɛn kɛ f'i ka taa olu de fɛ yen i n'u ka jɛ k'aw bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ wa sisan gouvernement min fana fara a kan aw minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ tuma caman minnu bɛ application créer i tɛ se ka application créer tuguni n'i ma taa APDP la i bɛ taa wari sara ye kɔkanmɔgɔw tun bɛna fɛn fɛn kɛ a bɔlɔlɔ sira la f'u ka taa n'u yɛrɛ ye a banna pewu wa n'i minɛna fana sariya sɔsɔ la sisan par exemple sisan ne na aw ma bɛn a kan ne ka caméra nin dɔ kɛ k'a dogolen bɛ ne bolo n bɛ to ka aw photo n'aw fɛnw ta n'a ye n'aw y'a ye n'aw taara ye on s'en prie moi hein n'i bɛ fɛn fɛn kɛ i b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna de i n'u ka bɛn a kan fɔlɔ parce que mɔgɔw tɔgɔla kibaruyaw olu de don donc APDP yaasa ka se ka mɔgɔw la faamuya o kow la a baara bɛna na kɛ cogo di u tɛna girin k'a kɛ u bɛna na an n'u bɛna na to ka baro sigi kan an bɛna u wele ka na pour que an n'u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Kore Korekaw ka ɲɛmaa 30 ko komi u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la sanji ye tiɲɛni kɛ Kore du Nord jamanakuntigi ale ye maa 30 fa ko ɲɛmaa minnu don k'u ma ɲɛmaaya baara kɛ u ka télévision soba min bɛ sa n'o o ye Sud Kore TV Asun Sun ye o de ye kibaruya in kɔni jɛnsɛn fan caman fɛ maa minnu bɛ sa ni u kɔni fɛnna u y'olu fana yira Bamakɔ kɔnɔna na yan Mamou Dafe n'ale ye festival Sile Niger tigi ye ale taara ministère de la culture la min ye ministère de la culture o ɲɛmaaba n'o ye ministre ye Andogoli Gindo ye ani Mamou Dafe ye ɲɔgɔn ye bi sɔgɔmada in na septembre kalo tile 5 u ka kumaw ye tali kɛ min na sa waliyaba minnu bɛ se ka kɛ min ye an ka adamadenya ni an ka seko ni dɔnko o bɛ se ka yiriwa cogo min k'a kɛ baaraw ye baara min bɛ se ka k'a kɛ fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ ka baara da sigi sen kan baarada minnu bɛna na to mɔgɔw yɛrɛ b'u dahirimɛ sɔrɔ seko ni dɔnko baaraw la Mamou Dafe ale ye maa mafalenba ye sabula ɲinan y'a san 20 ye ale ye festival min sigi Segu o ye fondation sigi sen kan ka bolofaraw caman bɔ min ye seko ni dɔnko ta nasira fɛ studio bɛ yen kɔrɛ bɛ yen ICAM bɛ yen ka taa se fondation ma min ye festival Sile Niger ye Segu Art olu bɛɛ lajɛlen nɔnfɔn donnen don cogo min na ka baara kɛ cogo min ye Mamou Dafe a ko k'a ka wuli ka jɔ bɛ na k'o ye ka kɛ ni Asimi Goyita ale ka kuntilenna ye AES ɲɛmaaya la ka se ka baaraw sigi sen kan min ye an ka seko ni dɔnko tigilamaw olu fana bɛ se k'u jeniyɔrɔ fin cogo min Andogoli ko a bɛ Dafe fo a ka nin miiriya in na miiriya min bɛna na to sanayɛlɛ kura bɛna na fara an ka seko ni dɔnko taabolo kan min ye an ka jɔyɔrɔ o bɛ se ka na nɔgɔya cogo min na nin waati in na farikolo ɲɛnajɛ sini ni Ala sɔnna a ma Mali ale ni Mozambique bɛ jouer ballontan in bɛ tali kɛ Maroc taga o Coupe d'Afrique san 2025 o labɛnw don nka a yera k'a fɔ nin waati in na min ye an ka joueurs kɔni caman kuma tɛ minnu ye a la belebelew ye olu ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ an dun kan ka jouer sini kalo tile 6 ani Mozambique n'o bɔra ye kalo tile 10 septembre kalo tile 10 an bɛ taa Afrique du Sud ani Eswatini bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye nka n'i y'a ye bi k'a lajɛ Aigle olu ka tagabolo la i b'a ye k'a fɔ ko u ka jalatigi n'o ye Amari Traoré ye ale tɛna na kɛnɛ sɔrɔ Masajo Aidara Amadou Aidara Dudu Nene Dorgeles Lassini Sinayogo Musa Sila k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni joginen don u ka ndolantew senfɛ olu tɛna se ka na an ka kɛnɛ kan nka min ye fédération ye ale ye bataki bɔ k'a yira k'a fɔ ko olu caman tɛ ka se ka na nka dɔ bɛ yen n'o ye Maliki Yalikuwe ye o fana ma se ka na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fédération kɔni ye ale y'a ka lisi bɔ lisi min kɔni kunna sa ni maa 27 de b'a la maa 8 a kun yirala k'a fɔ ko olu tɛ se ka na waati laban in na fana a tilara ka mɛn tuguni ko denmisɛnnin wɛrɛw welela n'o ye Fode Dugure ye ka bɔ Red Star Amadi Kamara Surungras Mamadou Doumbia Watford olu kan ka wele ka na sa ka na Aigle olu senkɔrɔma don bi wulada in na fédération mɔgɔw y'a yirana k'a fɔ
ko min ye Fala ye Sako ye ko ale taara Côte d'Ivoire kaw fɛ sabula a balimamuso Ala y'o ka kalifa minɛ a la kunun ko Fala yɛrɛ kun ye musaka bɔ k'a ci a balimamuso in ma o ka furakɛli hukumu kɔnɔna na nka min ye sɔgɔmada in na u y'a wele k'a fɔ ko a badenmuso in kɔni ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la Fala yɛrɛ bɔra yan bi Lansara Côte d'Ivoire k'i kunda yen kan yaasa balimamuso ka janaja o bɛ se ka kɛ a ɲɛna cogo min na a yirala k'a fɔ ko min ye balimamuso in kɔni kun mɛnna bana na kosɛbɛ o de la Fala Sako a taara o kɛnɛ kan yaasa janaja o bɛ se ka k'a ɲɛna sabula bi bi na du bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔyɔrɔ ye ale ye wa min ye dege karamɔgɔ ye sa ani encadrement mɔgɔw u kɔni sɔnna sa Fala ye a ka se ka taa nin kɛnɛ in kan an bɛ se ka min fana fɔ kɔni o ye k'a fɔ tiɲɛ don nin waati in ka gɛlɛ nka an ɲɛ bɛ joueur minnu na n'u y'u jɔ u jɔyɔrɔ Fala ye an bɛ se sɔrɔ Kebaga mɔgɔw n'u ka ko bɛɛ ne yɛrɛ pressé don ka n denkɛ ye balontan na o Jɛnɛbu kɛ walayi kaba nana nin sen a ye téléphone to yen ka fɛn bɛɛ to a bɛ k'i ɲɛsin entraînement ni dumuni dɔrɔn de ma ani sunɔgɔ n'a ye forme sɔrɔ a Keba a bɛ match in tɔgɔ ta koyi Jɛnɛbu bɛ yen Jeng bɛ yen cɛnin tɔgɔ ye di Kitakaw ka cɛnin Segu Koyita o bɛ yen bon bisumaka ko kuma la maaw ti ale a ti sɛ dabɔ ji la kuma la nka jigi kɔni fana bɛ yen an ka dugawu kɛ sa min ye sini dulata ye Ala k'a ɲ'an bolo a kɔni ka gɛlɛ Ala ko tiɲɛ a ma nɔgɔn dɛ parce que joueur kura minnu nalen filɛ nin ye tan sisan olu ka se ka don ka ɲɔgɔn faamuya terrain kɔnɔna na entraîneur kura fana bɛ yen Ala k'a ɲɛ k'a di an ma Mamutu Kane Murule ni ale ye balontanna ye gardien de but don ale yɛrɛ livre bɔ gardien kan ko gardien olu ka ko bɛ kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ min ye Murule a kɔni ye livre in bɔ sa livre in ye daɲɛ 200 ye ka ɲɛfɔli kɛ ale yɛrɛ gardien kɛ cogo min a ye degun minnu sɔrɔ a kɔnɔna na ka tila ka na kɛ entraîneur ye bi ani bi minnu donna a la cogo minnu na k'a kɛlen don ka a yɛrɛ ka taabolo a ye fɛn fɛn kɛ balontan na Murule bi ale ni Buwa Sako bi caman de la ka duuru la dɛ coupe du monde dɔ la kɔni junior ou bien de Arabie Saoudite kaw fɛ yen ani Brésil de kun tɛ match premier mi-temps bɔra fu ni fu la a banna 5 ni fu la a ma nɔgɔya dɛ Keba o y'a sɔrɔ aw njinin don n'an bɔra yen Jeux olympiques an ma foyi sɔrɔ fana paralympique fana na lujuratɔw ta an bololankolon bɔra wo fɛ o fana na Jeux paralympique la ko Mali ka yeli kɛnɛ kan ko dama sigi o la wa an kun taara ni bolikɛla kelen Samba Kulubali ale ye yefege ye min ye a ti yeli kɛ ale kɔni kun bɛ 100 mètres la nka ale sera ka guwan kɛ koyi sabula ale yera 100 mètres final la a kɛra 7nan ye nka min ye jɔyɔrɔba kɔni a ma se ka o sɔrɔ maaw kɔni ko a k'an ka fo an ka maa filanan min tun bɛ yen sa o tun bɛ Jabolo la ni o fana tun bɛ ɲɔgɔn dan in na nka ko fana ma se ka jɔyɔrɔba sɔrɔ nin kɛnɛ kan n'o ye Korotumu Kulubali ye Korotumu Kulubali k'ale kɔni tun bɛ Jabolo la ale fana ani diski ko nin si la ale ma se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ donc an ka athlète tɔ ninnu bɔra Faransi cogo min ye an ka lujuratɔw fana olu fana nana ten u ma foyi sɔrɔ o tɛ jeux yɛrɛ bɛɛ bannen sa wa Ballon d'Or min bɛ di Faransikaw fɛ yen a lisi o bɔra balontanna 30 min n'u y'o ta o ye Jude Bellingham ye Ruben Dias Feb Verbel Phil Foden Emiliano Martinez Erling Haaland Nico Williams Granit Xhaka Astern Dubik Toni Kroos Vinicius Junior Dani Olmo Florian Fritz Martins Odegaard Mats Hummels Mio Rodri Harry Kane Declan Rice Aleni Vitina ani Cole Palmer kata se Dani Kawaralma Lamine Yamal Bukayo Saka Akan Kalonungu William Saliba o ye français dɛ Saliba ale te a ma kɛ sɛlɛnjini ale biya Kylian Mbappé Lautaro Martinez Ademola Lookman o ye Ghana ye dɛ ou bien Nigeria ale kelen de ye farafinya la ani Antonio Rudiges ko ninnu de kɔni sa min ye Ballon d'Or ko ninnu de bɛna a ko kɛ
polisilakaw olu fɛ Yirimajɔ polisiso n'o ye Modibo Jara n'a ka danga ye k'olu y'u boloda siganama 2 kan siganama ye olu ka baara tɛ bɛn dɔwɛrɛ ma ni moto suɲɛ tɛ moto jakarta ko u y'o de kɔni suɲɛ waleya ye ale yɛrɛ nana cogo min na sa o ye k'a yira k'a fɔ nin waati laban in na min ye polisilakaw kɔni kalikan ye u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min siganama 2 in u kɔni yera de sa nin waati laban ninnu na kabini 4h du matin polisiw i b'a dɔn olu bɛ patrouille kɛ maa 2 in u sɔmin'u ka sa u kɔni ye moto de suɲɛ moto in ta cogo t'a la na cogo t'a la olu kɔni tun bɛ k'a ɲini sa k'u bɛ taji de k'a kɔnɔna na u tora o munumunu salon min na patrouillekɛlaw de y'a sɔmina ninnu na koyi k'a fɔ ko ninnu ninnu ta tɛ se ka kɛ moto in ye tan cogo la nin dugutilama in fɛ ka na essence ban u ni polisiw ɲɛsu ɲɔgɔn kan u ye 5 don fiɲɛ na kelen bɛ yen tɛgɛ sera ka don kan tɔ kelen dɔ min minɛna ale fana ye dɔ in ko fɔ moto fɔlɔ min tun b'u bolo n'u taara o dogo u y'a 2 bɛɛ lajɛlen yɔrɔ fɔ Yirimajɔ polisiso ma ko ka u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin wulikajɔ ani cɛsiri la segukaw fɛ yen min ye yaasa bingalikɛ bɛ se ka dɔgɔya cogo min na Segu a n'a marabolo kɔnɔna na Segu commissaire ale y'i bolo da banbanciwale kɛbaa maa 5 ka muso kelen bɛ o la olu bɛɛ lajɛlen kɔni olu fana ye moto suɲɛnaw ye Segu polisiso ɲɛmaaba yɛrɛ bɛ maa min bolo nin waati in na sa u y'a yira k'a fɔ ko u ye wulikajɔ kɛ Sebugukaw fɛ yen Sebugu ka taa ye sa nin waati kɔni na banbanci ni ninjugawale olu cayalen o ye tiɲɛ ye nka bingalikɛlaw olu fana bɛ yen polisi directeur général min bɛ Segu kɔnɔna na n'o ye Ablaye Kulubali ye ale ka laɲini ye min ye Segukaw bɛ se ka daga sunɔgɔ cogo min patrouille kɔni su ni tile bulo ale b'o sigi sen kan min ye Kulubalikɛ ye a timinan ka di cogo min a y'o timinanja n'o galabu kelen don a ka polisiw la polisi fɛn fɛn bɛ Segu kɔnɔna na sa Ablaye kɔni su ani tile ale yɛrɛ b'a keba bɛ yaala sa n'i y'a ye kun dɔ la i bɛ tila ka taa ye kun dɔ in na échangeur ni fɛn ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ min k'a la tile kɔnɔ e ko a tɛ siɲɛ 100 bɔ bulo a n'a ka cɛdenw u y'u wakili don maa min na sa o kɛra commissaire de police Mayimuna Mayiga ye ale tɛ Segu premier arrondissement ye sa wa kalo in tile 10 n'o ye utu kalo tile 17 ye ka taa sa tile 18 ma olu de kɔni y'a ye sa bingaliw bɛ ka caya don o don maaw bɛ na ka na kangarida kɛ polisiso la u y'an ba de bɛ dasi k'an ka moto minɛ an na u ye nin k'an na tan Mayiga ko k'a y'aw kɛ pewu aw ka moto bɛ cogo di moto sugu jumɛnw don ɲininkaliw nana kɛ maaw la sa fo don kelen min ye polisilakaw i b'a dɔn k'a fɔ olu fana sɔmi ka jan u ye wulikajɔ de boloda sa ka ɲinini kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka to a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na olu tun t'a dɔn ko suma nin bɛ yen polisiso 2 in u ye jan dali de daminɛ maaw ɲɛ u y'a ye sa k'a fɔ min ye bamanciwale kɛbaa ninnu ye minnu yɛrɛ bɛ moto suɲɛba kɛ Segu u tun bɛ hali polisifiniw don u b'u yɛrɛ kɛ telefɔni feerelaw fana ye nin ka taa maaw kɔni sɛgɛsɛgɛliw o de senfɛ sa komi u bɛ tɔgɔw da u yɛrɛ la k'u yɛrɛ dogo maaw la o de taara bɔ o de ka sa k'u tɛgɛ sigi ninnu maa ninnu bɛɛ lajɛlen kan u dɔnnen k'u bugunatigɛ dɔn maa kelen min minɛna ale ko keba b'a la a ko falaye fana b'a la ko moto 2 bɛ falaye ninnu fɛ yen ko kelen bɛ keba fɛ yen moto 5 in bɛɛ lajɛlen taara ye o cogoya la sa polisiso maaw u ma dan o ma koyi u k'u ɲɛ bɛ ninnu na ninnu bɛ se ka an dɛmɛ baara in na kosɛbɛ an k'u ɲininka kosɛbɛ k'u sɛbɛkɔrɔ ɲininka o ɲininkali tɔw bɛ sen na hali bi moto 5 kɔni u sera ka o yɔrɔ fɔ Segu ale kɔnɔna na polisiw n'o ye Ablaye Kulubali directeur régional n'a ka maaw an b'u fɔ Segu kɔnɔna na Segu cɛ n'a muso denmisɛnnin maakɔrɔba k'a bɛɛ lajɛlen fo Falaye an bɛ wulada in na taa jɔ k'a fɔ sa n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan débat politique ale kɛnɛ kan. ɲɛnani a lamini fédération malienne de cyclisme kɛlen filɛ nin ye ka san 2024 championnat national nɛgɛsoboliba labɛn denmisɛnninw kama minnu si tɛ tɛmɛ san 18 kan ni an ko a ma junior nin nɛgɛsoboliba in a bɛna kɛ samedi septembre kalo tile 7 san 2024 ɲɛna mun denfɛya talen don k'a di yetina colonel Umar Jara ma ni ale bɛ bɔ mini kɔ nɛgɛsoboli in a bɛna kɛ farancɛ mun kɔnɔna la olu de filɛ nin ɲɛna cola ɲɛna kɔbugu la kilomɛtiri 20 siɲɛ 4 ni o bɛ bɛn kilomɛtiri 80 denmisɛnninw bɛna o de boli ni championnat national 2024 kɛnɛ kan ni nɛgɛsoboliba in a dama ka kan clubw bɛɛ lajɛlen na ɲɛna ni a lamini a ɲininen don aw fɛ aw ka bɔ ka caya ɲinan san 2024 championnat national catégorie junior U18